Anga foli ni waleɲuman dɔn bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ TV Sheriff la bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin ye a kuma selen ye. Basigi bɛ ka na an ka jamana kɔrɔyanfan denw ni ɲɔgɔn cɛ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen fan filaw SEMA ani plateforme u y'u bolonɔ bila sɛbɛnna mun b'a to ka mankanw ɲɔngiri u ni ɲɔgɔn cɛ. O kama Sheriff la jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara a n'a ka jatala Dramane Male u sera maa dɔw ma maa minnu ka faamuya ka bɔ a ko kunkan an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Ni bɛnkan sɛbɛn ni bolonɔ bilala la kulu maramafɛntigiw minnu ni jamana ɲɛmɔgɔw bolonɔ bila sɛbɛnna n'an b'u wele ko coordination des mouvements de l'Azawad SEMA ale ni yɛrɛnakala jɛkulu plateforme ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye ka mugu mankan da u ni ɲɔgɔn cɛ tile 15 kɔnɔ si tɛ wuli ka se si ma I dagayɔrɔ la min kɛra sababu ɲuman ye ka ɲɛsin an ka jamana a basigi ma sabula ni bɛnkan sɛbɛn a laɲinina ni jɛkulu fila fɛ walasa fura ka sɔrɔ Kidal gwɛlɛya la min tun bɛ senna depuis waati jan a kɔni kɛra nisɔndiyaba malidenw bolo sabula Kidal marabolo ɲɛma a seginna Kidal faaba kɔnɔ wa don nataw la Mali administration o yɛrɛ seginin ko kuma o fana bɛ senna. Trêve min signana SEMA ni plateforme ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka mun fɔ a la n ko ne bɛ se ka min fɔ c'est que fɛn ɲuman de don parce que fɛn sera yɔrɔ min na sisan a kan ka jɔ de kelen bɛ mun de a tɛ foyi de ɲɛ an mana ɲɔgɔn faga cogo o cogo an mana mɛn cogo o cogo don dɔ la fo an ka sigi ka kuma de donc n'olu yɛrɛ sɔnna ka kuma ayiwa ne hakili la kɔni o ye fɛn ɲumanba de mais k'a fɔ est-ce que o y'a bannen ye mais an kɔni bɛ Ala de deli nin ka kɛ a laban ye o de ka fisa parce que n'o de f'i ɲɛna guerre ni a tɛ foyi de ɲɛnabɔ a tɛ foyi de ɲɛnabɔ maintenant gouverneur segili parce que gouverneur yɛrɛ u banna a la wagati dɔ la maintenant n'u kumana u ko gouverneur ka na ça veut dire que u sɔnna gouverneur fana ka segin mais ni gouverneur seginna mun de kan ka kɛ service ninnu de kan ka segin administration de kan ka taa yen nɔ désarmement de kan ka kɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bolonɔbila sɛbɛn n'a bɛ taa tile 15 la a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ basigi ani lakana hukumu kɔnɔ Kidal marabolo kɔnɔ min la ɲinina Algérie bɛnkan sɛbɛn fɛ waati tɛmɛnenw la n'o de ye ka bɛn kelenya ko sinsin Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔrɔnfɛla la. Trêve signana parti fila ni ɲɔgɔn cɛ SEMA ni plateforme alors que accord signana parti saba de ni ɲɔgɔn cɛ plateforme gouvernement o ni SEMA donc Trêve tant que parti fila bɛ ɲɔgɔn na a bɛ répercuter accord kan donc accord mise en œuvre bɛ gɛlɛya donc n'u fila bɛnna a ka ca Ala fɛ sabanan in bɛ se ka fara kan pour que accord ka se ka ɲɛ sɔrɔ pour que bɛn ka se ka sabati bɛn sabatili fɛnɛ o tɛ sɔrɔ accord dɔrɔn kɔnɔ parce que accord nana sɔrɔ an bɛɛ ye maliyɛnw de accord nana sɔrɔ Kidalika an bɛɛ b'a fɔ ko maliyɛn de don Kidal ye maliyɛn ye maliyɛn Bamakoka b'a dɔn fɛnɛ ko siya bɛɛ bɛ Bamako donc il faut que an ka sɔn o de ma karisa tɛ Kidal ye karisa tɛ yan ye karisa tɛ yan ye an bɛɛ de ye maliyɛn ye an ka ɲɔgɔn kun ka pour que bɛn ka sabati an ka sɔn karisa ka sigi an fɛ an ka sɔn an ka taga karisa fɛ yen o de ye fɔlɔ-fɔlɔ ye accord nana k'o sira de yira an na accord ye sira de donc n'an y'o sira tagama a ka ca Ala fɛ hali mun accord ma fɛn min fɔ an bɛ n'o sɔrɔ pour que bɛn ka sabati donc ne bolo o de don Trêve kɔni ye fɛnba de ye Ala k'a sabati hali sisan Trêve ye fɛnba de ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛkulu fila n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad SEMA ale ni plateforme u kɔni bɛɛ lajɛlen dalen b'a la k'a fɔ ko u ka nin laɲini n'o de ye ka bɛn kelenya k'o sinsin Kidal faaba kɔnɔ ko n'a k'u bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ ye k'a sababu kɛ gwɛlɛya minnu tun bɛ Kidal kɔnɔ k'a ma dogo maa si la o kadara kɔnɔ u ka nin bolonɔbila sɛbɛn a ko bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiyara ka kɛɲɛ ni Mali ɲɛmɔgɔw olu ka laɲini an'u ka wuli ka jɔ ye an b'a yira u la k'a fɔ ko lakanabaliya mun tun sabatira Kidal faaba kɔnɔ ko nin bolonɔbila sɛbɛn na kɛ sababu ye k'o ko bɛɛ lajɛlen ban pewu ni ka bɛn k'o sabati Kidal marabolo kɔnɔ min kɛra nisɔndiyaba ye Mali ɲɛmɔgɔw bolo.
Baraw bɛ ka tɛmɛ u tɛmɛsiraw fɛ banki ani établissement financier kɔnɔ kabini u ka tile saba baarabilaw tɛmɛna a ko kɔni kelen don sewako ye client bolo hali n'o y'a sɔrɔ ka bɛn ni sanga in ye maa bɔta de ka ca Maretu Jalo ani Dramane Male an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ sɔɔni dɔrɔn bankiw ka ni tile saba grève in kun bɛna kɔlɔlɔba de lase seli musaka labɛnw ma nga tile saba grève in kɔfɛ dutigi caman bolila biribiri ka taa I ka wari ta o de kɛra sababu ye bibi na ka banki bɛɛ lajɛlen fa sabula bɛɛ bɛ fɛ k'i ka wari sɔrɔ septembre kalo tile fɔlɔ san 2017 n'o bɛ bɛn seliba dɔ ma Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tɛ se ka ɲɛnamaya cogo si la ni wari ma sɔrɔ grève in bannen kɔfɛ clientw y'a yira k'a fɔ ko banki baarakɛlaw yɛrɛ cɛsirilen don walasa bɛɛ ka se k'i ka wari sɔrɔ. Bon alhamdulillah depuis grève kɔni banna ma problème foyi sɔrɔ n'a nana an ka wari bila an b'an ka wari bila n'a mago wari la ka taa fana an wari ta sɔrɔ alhamdulillah. Bon ara kun ka ja parce que seliko do bɛɛ mago bɛ wari la o de b'a gɛlɛya dɔɔni bɛɛ mago bɛ wari la sisan. Bon actuellement affluence ba tɛ nin banque la à l'heure actuelle mais je pense que mɔgɔw tɛ yara na et puis les clients sont bien accueillis. N'an y'an sɛnsɛn ka se sugu la an b'a ye k'a fɔ ɲɛ falen no tɛntɛntɛ wariw sɔrɔla wa jama bɛ ka bɔ ka sanni kɛ a ja kojugu fo muso dɔw bɛ k'a fɔ ko cɛw ka dɔ fara wari kan. Sugu ka fisa dɔɔni awɔ a ka fisa dɔɔni alhamdulilayi rabbil alamin awɔ an b'a la fo la bon sisan jama bɛ ka na dɔɔni awɔ dɔɔni bɛ ka kɛ sugu la yɛrɛ alhamdulilayi rabbil alamin. Muso bɛ ka bɔ dɔɔni o diyara an yɛrɛ de awɔ an bɛ ka sanni sɔrɔ dɔɔni o ka grève dabila o ka d'an ye kɛ n'u ye grève dabila an sugula mɔgɔ bɛ wari caman sɔrɔ. Ne nana sanni na n b'a fɛ ka taa bɔ faso la mais ne nana sɔrɔ sugu falenba de don bari tile fila na grève ko kun b'a la banki la bon a bɛ komi mɔgɔ ye dɔɔni sɔrɔ sanni bɛ yen dɔɔni ne b'a fɛ banki mɔgɔw ka baara kɛ u ka mɔgɔw ka wari di pour que seli ka se ka diya bari seli sera ka ban. Bon musow bɛ ka na dɔɔni u man ca kosɛbɛ ten quoi i n'a fɔ komi seli fitinin cogoya bon weleweleka min ne fɛ u ka mɔgɔw ka saraw d'u ma u ka na u ka baara kɛ u ka mɔgɔw ka sara d'u ma u ka se ka na sanni kɛ cogo min na se ka fɛti ɲuman tɛmɛ cogo min na. Mɔgɔ min bɛ se ka t'u ka sagaw san dɔw bɛ taa denw ka finiw san dɔw bɛ taa denw ka samaraw san bon n welela k'an bɛ kɛ muso fo u ka bɔ u ka na u denw ka sanuw kɛ cogo ni jama ka caya sugu kɔnɔ u kana koron fagabɔ min jamaw la u ka na u ka wari tɛ ka sɔrɔ kuma to ka na u k'u ka wariw fana bɔ tuguni quoi. Lajɛrɛ dɔ dayɛlɛnna tɛnɛ tɛmɛnen an ka jamana faaba kɔnɔ tungalataga kun kan lajɛrɛ mun sen fɛ maa 40 minnu ka dɔntaw ka wuriyalen don ka bɔ farafin jamanaw kɔnɔ olu bɛna hakilina falen kɛ ka ɲɛsin bɛnkan sɛbɛn ma bɛnkan sɛbɛn mun taara diɲɛ jamanaw fɛ ka ɲɛsin tungalataga ma Fatumata Kane a bɛ walawalali caman k'an ye. Tungafɛtaga kuma kɛlen no diɲɛ bɛɛ dalagɛsɛ ye bi walasa ka se ka fura sɔrɔ o gɛlɛyaw la bɛnkan dɔ bɛna ta diɲɛ kɔnɔ min bɛna boli tungalataga yɛrɛ kan n'a bolodalen bɛ ka janvier kalo nata kɔnɔ baara in kuntagala bɛ taa tile 2 baara la a maa welelenw bɛna hakili falen kɛ dakun caman kan minnu bɛna tali kɛ tungalataga yɛrɛ kan an ka minisiri min ka caw ɲɛsinen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale y'a yira k'a fɔ ko farafinna bɛɛ jɔrɔna ko ye kelen ye ko tungarankew ka se ka lakana cogo ɲuman sɔrɔ k'u minɛ cogow la u ka danbe n'u ka hɔrɔnya kana bɔ u bolo ale y'a yira fɛnɛ a ka kumaw kɔnɔna na ko tungafɛtaga ka kɛ dayɛlɛli siraw ye barisa n'i y'a ta kɛmɛ sara la tungalatagala min bɛ farafindenw ni ɲɔgɔn cɛ 80 bɛɛ de bɛ farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ lajɛ min dayɛlɛla Bamako a kɛnɛ maabaw bɛna bɔ ni laɲini min ye baara kuncɛ waati la farafinnagun jɔyɔrɔba bɛna bonya o la kosɛbɛ. Senegali jamana kɔni jɔlen do a kan bi ka se ka sigareti mini k'o bari a ka jamana kɔnɔ wa baara do baara mun bɛ ka ɲɛ a bolo a kelen bɛ ka fɛrɛ min yɛrɛ sɔrɔ o kama o de ye ka ja jugu minnu bɛ ni sigareti mini bɛ se ka o kɔlɔlɔw se maaw ma k'o jira a minbagaw la Tata Ture a bɛ walawalali caman k'an ye. Sigareti mini bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni dusumakasa caman ye adamaden ka ɲɛnamaya taabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ninakilidegun banaw ni ye jaw ye min n'a bɛ dan sigi sigareti feere la Senegali jamana kɔnɔ. Sigareti mina dɔ y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ale bɛ sigareti Malboro de min nka kabiri a y'a ye k'a fɔ dan sigira sigareti feereli kan Senegali jamana kɔnɔ a y'a laɲini ka dan sigi a ka sigareti mina sabula waleya de don min n'a bɛ se ka degun caman se adamaden ka kɛnɛya ma walasa ka se ka dan sigi sigareti mina Senegali jamana kɔnɔ. Senegali jamana ye sariya sigi sen kan nin ye waleya ye min n'a bɛ don u ka sariya talen kadara kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma loi anti-tabac. Senegali jamana ɲɛmɔgɔw ye nin sariya in sigi sen kan san 2014 waati 2014
jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmɔgɔba y'a yira k'a fɔ nin sariya sen min sigilen filɛ nin ye a laɲini fɔlɔ bi tali kɛ ka dugukɔnɔdenw kunnafoni nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnilakaw k'olu hakili sɔn ji la sabula denmisɛnnilakaw nin sariya in dama ka kan olu fɛnɛ la sɛgɛsɛgɛliw kadara kɔnɔ wulikajɔ bena kɛ ka ɲɛsin kalansow ma ka sin denmisɛnnilakaw ma sɛnɛgali jamana kɔnɔ minnu si b'a daminɛ san 15 ka taa bila san 19 na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kɛmɛ sarala cɛmisɛni 20 olu de be sigarɛti min kɛmɛ sarala tugun 10 ɲɔgɔnna musolakaw la olu fɛnɛ be sigarɛti min ni sariya sen waleyali sira kan n'o ye sigarɛti min kɛlɛli ye u ye dan sigi sigarɛti feereli la kalanso mansurunyaw la o sira kan sigarɛti feereli o dabilala kalansow la wa hali yɔrɔ min n'o ni kalansow ka surun dan sigira o yɔrɔ sigarɛti feerew bɛɛ lajɛlen na ni kilomɛtiri 200 ɲɔgɔnna ye waati bɛn tuguni sigarɛti ka majamu sɛnɛgali dugukolo kan n'o ye publicité nasiraw ye a mana na nasira o nasira fɛ n'a ma ɲɛ yɛrɛ k'a fɔ i be sigarɛti min sɛnɛgali jamana kɔnɔ fo n'i y'i dogo sabula kɛnɛbaw kan n'o ye espace publiciw ye o yɔrɔ masinaw sigarɛti min balilen don dumuni feerela dɔ n'o ye restaurantigi ye ale y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ni sariya min talen filɛ nin a be ka waleya ale ka feerekɛyɔrɔ la i n'a fɔ a ka kan cogo min na ka daa kan mɔgɔ si tɛ sigarɛti min ale ka feerekɛyɔrɔ la ni min yɛrɛ ma ɲɛ a minni kɔ o be t'i ta min fan wɛrɛ fɛ sɛnɛgali jamana kɛra misaliya ɲuman ye sigarɛti minni kɛlɛli la tiɲɛ don sigarɛti kɛlɛli yiriwa caaman donna a baara waleyaliw la nka ale bi n'a ka biya organisation mondiale de la santé n'o ye diɲɛ seleke 4 jɛkuluba min sigilen don ka ɲɛsin kɛnɛya koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma olu ka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ n'i ye diɲɛ jamana ta k'a lajɛ hali bi dɔ be ka fara sigarɛti minbagaw kan mali jamana ɲɛmɔgɔw kan ka wuli ka jɔ boloda i n'a fɔ sɛnɛgali jamana y'a kɛ cogo min na ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan min be se k'a to sigarɛti min o be se ka kɛlɛ ka bɔ mali jamana kɔnɔ diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni tɔw o be walawala kafunɛ bacili fɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini jɛkulu Rassemblement des Républicains RDR olu ka lajɛrɛ belebele sigi ko sabana o bena kɛ n'u ko a ma ko 3e congrès ordinaire kɛnɛ in bena ɲɛnɛmaya ka bɛn septembre kalo tile 9 ani a tile 10 de ma wa jateminɛw kɛlen do k'a jira ko a jama ko tɛna na kɛ kodenni ye Amadou Soumaoro ka fɔ la fanga ɲini jɛkulu RDR a sɛbɛnfura ɲɛnɛbɔla do fanga ɲini jɛkulu RDR a ɲɛmaya kun kalifalen do u ka cɛbɔ minnu na san tɛmɛnin na olu caman y'a jira k'a fɔ ko sigi bena kɛ basi fosi tɛna bɔ a la bari sabu ka daa kan k'an be don min na i n'a fɔ komi bi fanga ɲini jɛkulu RDR ale de be Côte d'Ivoire jamana marali la bi u ka tɔndenw ka fɔ la k'u be sigi in fɛ labɛncogo cɛɲin de la k'u b'a fɛ lajɛrɛ ɲɛbila labɛnw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan ka kɔn a don ɲɛ congrès ordinaire in ta ko sabanan kɛnɛ kan n'u y'u ka lajɛrɛba ye délégué ba 8 ani 500 olu de makɔnɔnen do septembre kalo tile 9 ani a tile 10 nata Abidjan Parc des Sports kɔnɔ Trècheville Kina an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o yɔrɔ in ladilannen kurakuranin de do ka sanga ni diɲɛ selege 4 faransikan fɔ jamanaw bɛɛ lajɛlen ka tulonkɛ ye ni o ye Jeux de la francophonie ye o min ni o kɛnɛ bisimila Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu Rassemblement des Républicains RDR u ka nin kɔngrɛba in a bena ɲɛnɛmaya dakun min kan o ye fanga ɲini jɛkulu RDR a ka se ka fangaba sɔrɔ ni ka se ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn kan u ko dakun in ma un RDR plus fort pour une Côte d'Ivoire plus rassemblée. Congo RDC jamana kɔnɔna na kɛnɛya tigilamɔgɔw olu be baarabilancari na dɔgɔtɔrɔ ninnu y'a jira k'a fɔ k'u b'a fɛ yɛlɛmakura de ka don u ka baaraw kɛcogoyaw la ani ko dɔ ka fara u saraw kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baarabilancari anu donna Congo RDC kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ka bɛn ntɛnɛndon u ti kalo tile 28 de ma wa dɔgɔtɔrɔ ninnu ka nin baarabilancari a be tali kɛ Congo RDC jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ wa u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen de sen b'a la fo ka taa se ko dansigi kɛra baarabilancari na consultation tɛ kɛ dɔgɔtɔrɔw ka banabaatɔ lajɛw ani opération olu kuma tɛ fɔ hali n'o y'a sɔrɔ sani baarabilancari in nun do kuma cɛ ni minnu kun ta kofɔlen do olu si tɛna na masɔrɔ fo ka baarabilancari in kun cɛ dɔgɔtɔrɔ ninnu y'a jira k'a fɔ ko banabaatɔ gɛlɛnw dɔrɔn de ka lajɛli bi kɛ baarabilancari in senfɛ n'u ko a ma ko urgensiw olu ka lajɛliw be kɛ kɛnɛyaso la kɛnɛyaso minnu be dayɛlɛn baarabilancari in waati la wa o banabaatɔ gɛlɛn ninnu olu ka lajɛli tɛna tali kɛ ko min ta ka jugu ni min ta ye ko ni min nana min ɲɛ o fɔlɔ de ka lajɛliw be kɛ Kenya jamana kɔnɔ Kenya kirisoba Cour suprême a ye jateminɛw daminɛ ka ɲɛsin Raila Odinga ka nisɔngoya kan dɔw ma olu minnu ni a y'olu kɛ gafe ni k'olu bila ka taa Kenya kirisoba Cour suprême na
jamana ɲɛmasigi kalata tɛmɛnen keniya jamana kɔnɔ jaabi bɔlen kɔfɛ ka jamana kuntigi kura ni o ye Uhuru Kenyatta ye k'o jira ka bɛn ni utikalo tile 8 ye Raila Odinga y'a jira k'a fɔ k'ale ma jɛn ni o jaabi bɔlen ninnu ye ko walima jamana kuntigisigi kalata in k'a kɛra namara de kɔnɔna na wa o ɲiningali gɛlɛn ninnu de kan ka jaabi Keniya kiritigɛlaw fɛ wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ jaabi jɔnjɔn o kan ka sɔrɔ o kɔrɔfɔ ninnu na sani Septembre kalo tile fɔlɔ cɛ. Utikalo tile 29 Faransigaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye dantigɛli dɔ kɛ Faransi jamana ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ o sigi in kɛra Élysée. Kɛnɛ in kan jamana ɲɛma Emmanuel Macron ko jɛkulu kura dɔ bɛna banke Faransi jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin farafin jamanaw ka yiriwa ma. U ko a ma ko Conseil présidentiel pour l'Afrique CPA. An b'a ladɔnniya k'a fɔ o kulu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛna t'u jɔ fo mɔgɔ 15 bɔɲɔgɔnko la. Olu minnu ni olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ mɔgɔ babaw dɔrɔn de ye. Mɔgɔ minnu ni u ka baaraw bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma ni o ɲɛdɔn b'u la a kalan bɛ u la ani a faamuyaw bɛ u la. O mɔgɔ 15 bɔɲɔgɔnko ninnu na Faransigaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ko a bɛna lajɛ u ka sugandili kɛtɔ la ni ka sogin kɛ. Jɛkulu in kɔnɔna na farajɛw bɛna sɔrɔ a tɔndenw ye cogoya min na farafinw fana bɛna ye jɛkulu in kɔnɔ o cogoya kelen na. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ ani kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn.